Balimao anya kuma très urgent. Balimao ambora ka Kassim Traoré journaliste Kassim Traoré bora ka Mali balontanaw ku dogoya ku sobe koro dogoya malien. Ah malien ne kabako ide. Journaliste Kassim Traoré ko Mali balontanaw ku be ka bo ko nu boru ka contrat ke ora ko ka bamako kono ko war biero ta ku tien ka bangi bio kurata ku tien ka faronteni wari ye quoi. Kassim Traoré de bora ka ni kuma fo les journalistes Kassim Traoré malien bela jele be Kassim Traoré do Kassim Traoré de bora ka ni kuma info Kassim Traoré a ene alache balontanaw u katuga balontan kana ko ga war dun ibobo ko lu critiquer Kassim Traoré iti hakli ite jatimene kewa mogo te se be ma de Mali balontanaw uma Mali ga façon na folo chouin Mali balontanaw u taru ka balonta de ke u segen woshid u nana no ye Mali drome kelen tala nu nana ko warta alnu almeti blala ka jeni o ye ka problème ye wa Kassim Traoré wa sabene flower la de ko certains aigles en congé à Bamako s'amusent en distribuant des billets de banque lors des cérémonies de festives ko way ku be ka warta ko ke marashi o ye ka problème ni wari ñun to de tanto de Kassim Traoré kala songa do u ka kucha ko na de ero viroman do be bodo journaliste do be bokki goshi de to ka jeton do duma ni mogo be Mali balontano ka war dima wole iku dele ku ka jeton do dima kana bu ku clasher ta uma fengila aya ka viroman nyaw na ka fembe ka kala ka baka nga balontano shimba o shimba nga balontano shina aye jelu ta aye fembe ta balontano shi ayo balontano shimba ka kubela ala na kira kama amba deli yere de aye balontano to de balontano e malien betadi voilà donc journaliste Kassim Traoré kelen de bora ngalon tege procureur Touré na ka juge d'instruction musoni bora ka kuma ni Kassim Traoré kelen de bora ki dado kula aklara ka boga ya fadela ngalon ba tege katla ka boga ya fadeli ni Kassim Traoré kelen de bora ko procureur Adama Coulibaly ko yele mana Canada katla ka boga ya fadeli ni Kassim Traoré kelen de bora tuguni ko buru ferla do be ka ngalon tege ka noro buru ferla ko terroriste ja o te tieye akuma na tieye sayama Kassim Traoré asera isera sabali Kassim Traoré ebe ka bo bi ka Mali balontanaw la kusi ko be ka war tien baturunya nge saga batan ani keme kononton ani bi kononton ani kononton ko tla e ma fen folo o war bororo jume o ma bo Mali na folo la o ma bo Mali sanu war de mata ko keka ko ke to nyi naiwa baturunya ngo ke ya uwe kumbe shinogod la Kassim Traoré baturunya ngbe ka waruta ki klonga la Mali kono ka Mali marché d'état ou ta ko ke na fa yere ka fin de du ni Mali ye marché munda mabo le meko ka yere to la ka Mali loi be violé e kumanu la cheite sabali ko sugu bebe ka ke bon aw flé aw video mani chama be boka moko gushi ka pia de so aw chama be galon tike ka war de so aw chama be arama don aw chama be galon tike ka chantage ou ke ka war so naga so président nyuma kuma Mali kuna bi président be ka malien ka hake duma Kassim Traoré kunte don galon tege la I kunte do kalabantiya la wallahi kumbe ke fengi Mali te fantan jamana yi mais président bankuna abe Mali na folo bes taka ka poshi la na sunguru na adombaga bu ka poshi la bo aw bulula son ka u bla ka mo were u kre kan galon ro mo la gele de ba bla law ya Kassim Traoré be fe Mali balon ka jiton dama balon na wara di Kassim Traoré ma da war nyin tola de du nous be faire mo nga war duma tro bo froté di nous o froté tro bo le téléphone tia o yere sa abe na la te don dama Kassim Traoré enye be balantano ka war de ma enye bo la yame asimina ka mo be ka mundi ma o blay kun o yi garsigi e de be bo don aw de be bo kuma be u te do na de aw chama me réseaux sociaux ka o de ko so ne ko Mali sura suma ngugu ko responsabilité ta yani asimi go ta kana ka bo risida Mali sura su gela be Mali kono de billahi ka asimi to gela inte ban na bana kumbe bo wulula ka bona yaro mbeka kuma na fo bila kote ay nyongo nye Mali sorasi nyamo ko ka fereke asimi na to aka foka kanana ay nyongo ya na to kana de na asimi na ya to aka ski Mali kuna ate hera soro donola asimi la ba be na gendi ne baka chere ke ni fana na kera don fana be ne ka video kele daga jate sewu ima Kassim mbe kele kalabanchi wi bu mo belu galonte sadi galonde be ka ke ka fen mo ko ke fen bi tellement gele be jamana ngono bebe ka ke kalabanchi bebe ka ke galonte lai ni man galonte ke te fen soro ni ma ke transition la ke ni ite fer soro fika transition façade dadi ka dunu ni balata ka foko sori yo ko asimi gota ne mo fo ite fer soro o ko so fade hadamade
ijije ka doki yere kana glo machila ni glola mama la be katiki ka jonyi ala kana shila banko yi awa be fo Kasim Traoré ka ko ni ne ma ko labango juguya ishi korobale ka cha san bidruye isigire men galon tega la dien bengena ay ni Kasim Traoré kale ni Kasim Traoré kale ni galo min tege machima tege journaliste mali ko no men galon tege Kasim ni Abdou Nyangbo ay Abdou Nyang galon tege doctorat be Abdou Nyang de bulu Kasim Traoré ben galon tege mata Abdou Nyangbo anga tiefo bubu mabel ale de professeur ye quoi bubu mabel de professeur ye bubu mabel mana boy Abdou Nyang mana boy Kasim nunu nyon galon tege la te mali kono aw men balon galon de fanana ani burujali aw ni ala che aw be mu faw dewi aw chama ba aw deun korobale do ba Abdou Nyang ale juguya ale korodoni quoi bon tu vois juguya ale koro sinon ale démission do bo Kasim Traoré kala ne boranga galon tike ka ay galon mi tike ay rebe ka galon fa ay Kasim Traoré la meban keba mati ko do ko ala ay ala mede nya fi nyana ngo anwunye kibara do di avril kalo ale tle muga ani kononto fongo ngodo o kera commune nani na tribunal la procureur Touré ale ni mi ye procureur madame Maiga ina jagiteni nyanche keba awnye kuna foni ndi nga mamunye kuna foni ndi awma keba o flila kumana sabula kuma mini o fora anfe o be muso adame bo ala abe dan sigike aka horeya ni aka manifiya ke tugula anga fili ame yafa delike mi ye procureur fe ani alimanaw ana balma wulumunu ye degun soro kibariya ina ka irasa ka foko mi ngoni ye ko nye kiba mami ye kibariya ndi awma communicative tribunal kono o de filila kibariya ditugula wala sa aye degun la se mama mi ye procureur ina na balma ye kata se mawaro manna aye degun suma ame yafa delu ubela jele fe ka irula ka foko mi ye nin ko kibariya ye anwu ya soro chugo mi fili yira anfan fe wa me hagoto yini ke fana alla me bago bela jele fe hagoto o be kuma na kiba ma befle ayo ya be gafa del la kuy na ma yafa de dora beta kasula atari da do programme Touré na ka jiji muso ndeche jiji d'instruction antara munde muso dobe Kasim Traoré kele ne bora ko procureur Adama Coulibaly ko yele mana Canada a bora tukun ko ay ko ngalondi ale yo ya be justification la ate kalo gele nga na mangalon sabateke che ichi si korbarani ma de muso nan de babulu de kana fleta muso nan de babulu de adem folo bomo shube bolindu e nyon chekoro ba be isigele me réseaux sociaux ko ngalon de kala e ma transition be teno ni i guerre la transition na tra virisi bi ken ngalon de kala di c'est pour cela mba fanya na nga simite solution ne de ka fana mo ko chamete ka dakumani na e se kuto ngara visionnaire de ne de la franchi na domina ne ko ngo franchi mai bane ni ndara ne ka de benga wulo am nyoko anyoma madli gadane malien yenen neni malien dogo kono na soro kono mamuru do ne kono ko muna kono be defo franchi ma e a wakati hal ne kunten kuna bo kenema ne se kuto ngara ne janjonga nga fa se kuto ngara kunde ne be do ko blen na ka bo abet la ka fo ko se kuto ngara ko vraiment ko ti abe raison o ye halaladi o ke ko joli gala mali kono ake ko joli gala mali kono aya fo doron ko se kuto ngara ni da ko ka kama to atala ni ne ko sama ni ne yabala njota la ne ta pousser de non mais ne ba dom ne dal yene ko ko la mbe ka sama nte ka dabla ni tugora ngo be turun poussière la awasi mi tse ka malijo gele fa be ka no be ka ima nunu be ka ngalo ndela wi u be ka kalabanci wi boni jamana gelera be ketandi wallahi ne be mogo don de pala ku daw ma delike mogo ne deli wafla de pala ku daw ma delike ku be ni nga wulu ko sarala gele abulu asimi anga war beta ka bedo bayala ka bedi batru nyangma aw ni ala che malien nyime be se ka ko ngalo yi ale Kasim Traoré be se ka ko ngalo yi ni Kasim Traoré kala ne ngalo tika tukuni ka foko imam diko ko imam diko de Kasim e fenge Assimi Goïta kumbe kasola ko imam diko de intervention ke ko Assimi Goïta bora kasola ni Kasim Traoré kala do fa tara tukuni ka dayelema parce que mali koloni mo mi kungolo mandiye ite fe aka foko ye nyumando ke quoi sinon imam diko ye nyumando ke ka temewo mais farafin yon si djougou da de pala ga dien da farafin bete c'est la race la plus maudite sur cette terre ne aramaden gora ne segu tongara choko ne tengalon tege ali chini amanga révolution ga ne ba fongo mar ko nan kumbi nyogo mbulu an nga soro mar changer rabi anayi munga obe fo o jago yadi sadi mugote boy soir la quoi o yo horongolo yadi ne tola imam diko de tara ka fere sugu be ka Assimi Goïta kumbe terror subulo imam diko de wuliga joke kataka Assimi Goïta kabla
Kassim Traoré d'a fɔ dɛ a tilala tuguni sɔrɔsiw y'a wele a y'a da yɛlɛma pour que dɔrɔn imam ko n'o tɔgɔ ni sɔrɔ quoi a kana fɔ ko imam de sababu y'a to ko fɛn bilara quoi ko imam Diko de sababu y'a to ko Assimi Goïta ninnu bɔra kaso la terroriste bolo a tilala k'a da yɛlɛma ko Assimi kun t'o la n'i ye jeton d'a ma bi a b'i ta fɔ a ka jugu ni Faro Telika la ni billahi tallahi nin bɛ soro wele dɔrɔn n'a ye réseaux sociaux kan maloya t'a la bilen ils n'ont même pas honte ni bubu mabel ni ɲangu wa fu goto nte de pala k'u da faso jɔlaw tɛ ninnu ye fasadalaw de a bɛɛ ni n ka diɲɛnatigɛ cɛ donc an bɔra n ye ni formation sɔrɔ n ka d'aw ma ala hali terroriste nali min kɛra a ye nkalon tigɛ buru feerela dɔ tun bɛ yen nɔ Kassim Traoré bɔra ka taa nkalon dɔrɔ buru feerela bɔra k'ale tɛ terroriste ye u bɛ nkalon dɔrɔ i la quoi c'est à dire n'i b'i kɔlɔsi ala ka bɛɛ kisi ninnu ka u da fiɲɛ ma ala ka bɛɛ kisi a ma dɛ n'u ye nkalon dɔrɔ i la bilahi taala ala de b'i bɔ a la o de kun don maliyɛnw minnu bɛ faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senwave application télécharger n'a ye Senwave application télécharger mɔgɔ kunkoloni kɔrɔ a b'o digi ne Segu Tunkara ka code promo urgent n'a urgent don 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun aw b'olu ka orange numéro enregistré ka téléphone olu tɔgɔ mun ka garanti kan n'a ye wari cuma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,99 € c'est 2 € 200 dɔrɔn aw kan bɛn ciao ciao